الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ala nga batomne ala nga mna ko noga ala nga jurmu yafa ala kalo time dama an ken ko kanga wala daw fo wala da nanim temna on kumana adama den rekan joni ka adama den dan mukama dana muna me dunya kono ya ame talamine ina wala gada me feka ke dar sudokan min ye bato yere ala bato ne ba ne fa ne ban ma chemba nomso est-ce que idla ki renyinga mu koson ibe kelen fla saba nani duru ube min ka chaka temokan ibo ka réseaux sociaux sans faire wa maro ba la nyine ka bla ite foi kala nay yere ka mi tere la yalon ite ka foi ke ma kombi boro don ite se yere be dese ka bla est-ce que kire nyinga fano ne ban mache ni trasigi ballon flela ibe ballon fle kelen en demi o ya dogonni a kelen demi me ko mimiti tan ou miti kelen aka teri est-ce que kire nyina mukoso wani sila film flela mado ou feuilleton fle ate damne kito ya be damne nyina be banyene na bana fana ba baroke abeka fle mabta sika baroke tuni ballon fana o kelen abeka fle mabta sika baroke mukoso est-ce que ne ba ne fa ne bar ma chemba nam so est-ce que la ki ranya mukoso mena noyma o bol ko kanu parce que akadiye kanu arabu kama kwa hub anglais kama ko love français kama ko l'amour espagnol kama ko el amor hausa kama ko suyeya marakao kama ko khanyuge flau kama ko jidde ou jilde ko yako kama ko kagan o jina kama ko keni on yere ka mo kama koroboro ko baji kanu le mot magique indéfinissable inquantifiable kanu un mot qui défie toutes les logiques humaines. Le cœur a ses raisons que la raison ne connaît point. Blaise Pascal. Kanu. Abaramari nyafien. Abi torogerin. Abi ke boboye. Abi hakil datu. Abi tama baga lasigi kiken namarai. Abi boroti ka kunatoy kanu le fenye nyafien be femie klogelen ba me abi namara la tama abi bobu la kuma kanu anglais côté ko the secret source of everything, l'ingrédient secret de toute chose, fin ben nanjini fin be kimanji ole kanu na dura fenfena aba yelema kanu Allahu akbar ala bato kanamo côté ko be basé fen flakan kanu ani ala bunya kanu ani ala bunya ka ala kanu kala ka chiden kanu wale kamalak lako sallallahu alayhi wa sallam aku thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah وأن يكره
أن يعود إلى الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. على كلاكو صلى الله عليه وسلم أكو فين سببي كوني مغم يو فين سبب صرو نيو فين سبب كي كيبي لمانيا ديا صرو ديا من لمانيا ريو صرو كو أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما كو ألا أنا كلا صلى الله عليه وسلم كو كجاي كتم فين بيتو كان أكو أن يحب المرء لا يحبه إلا لله ساري كوي أدم دين كانوا يجندو كانوا إسلام نيو كانوا إتا كانوا نفوي كما فو على جاتي كوسون كو أن يكره أن يعود إلى الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار أكو فنا إيا كونيا ساري بوكلا إيكان كو سلامي كوي كاسي كافريا لا ala ken ko ki tanga ki abo kafriya ma komi iba konya chomna ki ka taka fil tasma la parce que kafriya equivalent ya adamari ta tasma kono de ala ngam bekizi ka boma ole kanwe ole ko maniga korna fle ala ku ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'ala al-mu'minin 'izzatin 'ala al-kafirin يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم أكو ألو مؤمنو ألو من قال لمن يلا ألو سلامو كوننا بنا على كدينما كأكودون كابو على كدينما قالا بناني ما دوي من بي على في على فنابو في وبالا على كانو بو يورو على كدام نني كانو لي ولا نيكا فلي قصة لا عمر يا قصة أكو على كلامه قال الله صلى الله عليه وسلم كو تشانا كي كاديني كاتم فم بيغان فون يركون إكادين كاتم فم بيغان فون يركون على كلام عمر كو أدمنا لمنا تدفع كو فونيكا جاي كاتم يركون فناكا على كلام على كجاي كاتم يركون كان Umar ko chanya la sisan ko ne alakla ikadinye katemenye la kunka akoko al ana ya Umar limana sawati la dafa la sisan ngana wala kanu alakla kanu peut-être en chamabe ama sa niveau la folo ama degré soro folo ou bien nga do soro la manga minyere soro la mo soro la folo mais un essaye ka analogie do keban ka kous manyoma peut-être un bed de la ka chodo la kadamari do kanu kadamari do kanu ni ka tome jabitike ni ka yeni somedia ni benatike be lafia iba ye fem bela fem bebe akili jigala ni benay ite fe ka faranka bonay ole kanu au kanu ou les secrets fin pela a doula fin fena abe ayelema abe dimension gere dama abe to gere dama nga o fin to be chodi ba ikana marem kanu nika kanu ye ole kama psikologu tobe ku Paul Ekman akumana sadi c'est les émotions basiques, c'est-à-dire sentiment sentiment basique belebelo psychologue ka yira ka foko c'est-à-dire kanu le beka grimay kanu be mo bla fena itela la ko tumse kake kabako ni ka maro kanu ayebi lafia ni bena be lafia iba tigi bunya ibi fa kana wati be kira yoroma jana avec belenima parce que kanu be o moto kanu aflana un exemple garanta ça dit adamaden ka kanu ça dit idée ça dit bange ba flaka kanu o den
kɛrɛkɛrɛ la an balakaw me profiter k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'ala ka min garizigɛ i ba ni fa b'i kɔrɔ i ka hakili t'o la ba ni fa ɲɔgɔn tɛ yen o ɲɔgɔn tɛ yen min fana ala y'o ta minɛ o la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ o bɛɛ la ka saya ko ma lafiya n'i ka den lamɔ hali n'i ka dɔ k'a la n'i ma dɔ yɛrɛ k'a la bamananw ko ten ko hali n tɛ sɔrɔ ka jimi yɔrɔ la i b'a dɔn kɔni ko tɛ jimi galama la hali n'i ma dɔ k'a la dɔ kɔni k'e lamɔ i b'o dɔn i b'a dɔn ko fɛn min na a ma nɔgɔn fɛn gbɛlɛn nin mɛ mun de b'a kɛ sɛgɛn b'a la degun b'a la o bɛɛ la i b'i den lamɔ i bɛ sɛgɛn mɛ i b'a la kanu de ye fɛn ye a bɛ farikolo sɛgɛn mɛ a bɛ dusukun lafiya a bɛ farikolo sɛgɛn ka dusukun lafiya o la ala y'a hinɛ a y'a jɔn kan a ka den kanu don bangebagaw la mun kosɔn parce que o bɛ baara min na sɛgɛn b'a la tɔɔrɔya b'a la degun b'a la ni kanu tɛ yen a tɛ taa ɲɛfɛ i b'a bila i b'a firi parce que a ka gbɛlɛ ni gbɛlɛya yɛrɛ tuma dɔ mɛ kanu bɛ yen o de b'a to i b'i den kɔ n'a ma sunɔgɔ i tɛ sunɔgɔ n'a banna i bɛ bana n'a kɔngɔ la i bɛ kɔngɔ n'a dusu kasila i dusu bɛ kasi i tɛ fɛ k'a ye kojugu bɛɛ si y'a sɔrɔ i b'a protéger i b'a bila i yɛrɛ ɲɛ tuma dɔ o de ye kanu degré peut-être an bɛɛ delila k'o kɛ tuma dɔ fɛn dɔ la adamaden kanu mais est-ce que an ka ala kanu expérimenter wa ala n'a ka kila kanu est-ce que an k'o sɔrɔ o le kanu bɛ dan ye a belebele n'o kanu donna i la a ma nɔgɔ dɛ an mana essayer ka silamɛya bato la baba dɔw ta ka kuma kan ni kanu degré jumɛn le n'i ka kanu sɔrɔ a bato la a b'i kɛ cogo di a fɔlɔ seli seli ala kila ko ten sallallahu alaihi wasallam a kuma fɔ ko bilal ma ko arihna biha ya bilal ko bilal ko an lafiya ni seli ye a waati sera a wele i kan lafiya seli kuma la kila lafiya seli kan silamɛ lafiya mun kosɔn an k'a fɔ n'i ka fɛn fɛn kanu n'i bɛ n'a ye i bɛ lafiya i dusu bɛ ja i tɛ fɛ ka faran ka bɔ a fɛn tɔgɔ la an ka karamɔgɔw ko n'i bɛ fɛ ka kuma ala fɛ k'u ye seli nka n'i bɛ fɛ ala ka kuma i fɛ i ka kɔrɔna karan parce que kɔrɔna karantɔ ala de bɛ kuma n'i fɛ mɛ n'i bɛ seli la i de bɛ kuma ala fɛ ala tila ko sallallahu alaihi wasallam ko aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid c'est-à-dire adamaden ka surun ala la tuma min na ka surunya i bɛ surunya ala la ka tɛmɛ surunya dan kan ni k'i to position min na ni position bɛɛ ye o le k'i to sujudu la o la i ka surun ala la ni fɛn bɛɛ ye o le kama an ka janto mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ seli fiɲɛ silamɛya kɔnɔ parce que kanu dan de b'o ye k'i kɔ don duɲa bɛɛ la a wari a fɛn ɲumanw a jago a baro a dumuni k'i kɔ don a bɛɛ la k'i ɲɛsin ala kelen pe ma nka min fana ka di ka tɛmɛ o kan tuma dɔ an farikolo kɛ k'an kɔ don duɲa la nka tuma dɔ k'i dusu fana kɔ don duɲa la k'a di ala ma kanu degere bɛ na yɔrɔ la n'i sera kanu niveau la i ya seli bɛ yɛlɛma ka k'o le n'i k'i kɔ don duɲa la k'i farikolo c'est-à-dire k'i farikolo duɲa la i farikolo c'est-à-dire ka bɛn i farikolo ma ni dusu fana kɔ donna duɲa la ka fara seli kan i bɛ gugɛrɛ sɔrɔ seli la i bɛ diyagɛrɛ sɔrɔ a la min tɛ i farisogo b'a la i hakili t'a la i dusu t'a la seli a ko bilal ko an lafiya ni seli ye parce que seli de la adamaden ka surun ala la ni cogo bɛɛ ye kuma tɛ sujudu mun na parce que ala ka ko ye kabako ko le ala ka ko ni jɔn tɔw ta tɛ kelen ye n'i ka adamaden farikolo filɛ yɔrɔ min b'i yɔrɔ bɛɛ sanfɛ cogo dɔ la o de ye kunkolo ye i kunyafan fana ten adamaden yɛrɛ ɲada le ye c'est à dire ala ka bonya le don adamaden ɲada la n'i ye adamaden yɛrɛ filɛ tuma dɔw n'i bɛna adamaden ye fɛn dɔ bɛ i b'a fɔ a kɔfɛ i tɛ se k'a ɲɛ filɛ k'a fɔ a la parce que ala ka bamananw ko hayiba ala ka hayiba dɔ bila adamaden ɲɛ kan o tɛ min bɛ i farikolo bɛɛ sanfɛ i b'o jigin k'o bɔ fo sanfɛ k'o turu ala ye
ala nana fɛn bɛ sanfɛ mɔgɔ tɛ se ka lɔ ka fɛn fɔ ɲɛfɛ ka kuma n'olu le turuli ala ye o le kama arabu kabila dɔw tun bɛ yen n ma fili bani tagli bilen c'est à dire kabi olu na don silamɛya la waati min na olu na négocier ni ala tila ye ala tila ka silamɛya f'u ɲɛna o ko ala tila ma ko vraiment ko seli la ko fɛn b'a la sujudu ko olu tɛ se k'ale kɛ ko parce que k'olu ye mɔgɔw le ye olu ka bon yɛrɛ olu c'est à dire olu la ko ka d'o yɛrɛ n t'a fɔ ka bon yɛrɛ o ka bon yɛrɛ bolo cogo dɔ la c'est à dire olu b'a kɔniya k'a fɔ k'olu a ye hakɛ to olu kɔfɛ ɲafa kan ka bila olu kunkolo sanfɛ c'est à dire n'i bɛ sujudu la a position bɛ ten de c'est à dire k'olu b'a kɔniya o ka kɛ donc ala tila k'ale bɔ a la ala tila ale tɛ se ka bɔ a la ale b'a la le parce que olu la i ka surun ala la nin ko bɛɛ ye parce que tuma dɔ ala ko contraire lo o la n'i ka hadisa filɛ ala tila fɔla sallallahu alaihi wa sallam a ko ma naqasa sadaqatu min mal c'est à dire ko saraka sɔni dili ko a tɛ foyi bɔ nafolo la i m'a ye contraire lo ka sɔrɔ ka dɔ bɔ a la o ma a tɛ foyi bɔ a la a ko ma zada allahu abdan bi afwin illa izza ko adamaden mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ yafa adamadenw ma ala kosɔn ko ala bɛ bonya d'i ma parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ mɔgɔ min bɛ yafa o le ye fugari ye i kɛrɛ kɛ buru ye ka sɔrɔ tɛ ko ala bɛ bonya d'i ma o le ka bon ala yɔrɔ ko wa ma tawada ahadun illa rafa'ahu Allah ko mɔgɔ si tɛ yɛrɛ majigi ala ye ala kama k'i yɛrɛ majigi ala kosɔn jɔnw ye ala ka jɔnw ye ko fɔ ala k'i kɔrɔta fɔ ala k'i kɔrɔta maa dɔ a bɛ ten seli ani ala kanu i b'i kɔ don duɲa la k'a diya to yen k'a fɛn bɛɛ to yen k'i ɲɛsin ala ma kanu le fana bɔ seli fana ale bɛ dɔ fara diya kan n'i nana sadaka la ani kanu adamaden ala ka adamaden yɛrɛ ka adamaden ni nafolo ka da ye ala ko uhdiratil anfusu shuh c'est à dire tɛgɛma gbɛlɛnya a bɛ adamaden na le a bilala adamaden la parce que an kɛcogo lo ala ko ma man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun c'est à dire mɔgɔ min k'i ni ka tɛgɛma gbɛlɛnya k'a kɛrɛ ka bɔ i yɛrɛ la k'olu le ye mɔgɔ ye min kan da la olu le ye jɔn kunnadun ye mun kosɔn parce que nafolo ka di ni ye n'i ka nafolo bɔ i yɛrɛ la k'a ta fɛn min ka di ni ye k'a ta k'a di dɔ ma ala kosɔn o b'a yira ko ala ka di ka tɛmɛ nafolo kan i ma kanu ye donc i bɛ nafolo dila cani mais i b'a dila min kosɔn o y'a kanu ka bon ka tɛmɛ nafolo kan donc o ye ala kanu le ye o le fana b'a ja o le saraka ye ani jaka a nafolo di k'i tɛgɛ foni ka mɔgɔw dɛmɛ ala kosɔn ala kosɔn ala kosɔn yɛrɛ yira tɛ tɔgɔ ɲini tɛ mais ala kosɔn o b'a yira ko ala ka di ka tɛmɛ i ka nafolo kan n'i ye ka adamadenw ladumuni fantanw o fana o kelen de parce que adamaden ni dumuni ɲuman ka di ye mais i bɛ dumuni diya tu yɛrɛ la k'a ta ka di mɔgɔ ma k'a ta ka di fantan ma ala ko wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jaza'an wala shukura ako kumana muminu kan o le mɔgɔ ye sadi o bɛ mɔgɔw la dumuni la k'a diya to yɛrɛ la k'a ta k'a di mɔgɔw ma o b'a di miskinaw ma fangandanw wa yatiman ani yatimadenw wa asira ani jɔnw mɔgɔ min bɛ jɔn juru la o b'a fɔ ɲɛna tuguni ko innama nut'imukum liwajhi llah comme an b'a sɔnna an b'a la dumuni la ala kelen jati le kama la nuridu minkum jaza'an wala shukura an tɛ sara ɲinina fɛ hali yɛrɛ ka a fɔ k'an ni ce an t'o ɲinina fɛ parce que a kɛla ala le kama n'i ka fɛn bila ala ka banki la c'est le système bancaire le plus sécurisé du monde dunia yɛrɛ a ka c'est à dire o le système bancaire n'i k'a bila garantie ko banna ye
an fɛ an ka nafolo ma bila banque la ko a garantie ne nka jamana dɔw nafolo lɛri na wa système bancaire bɛ faillite la i b'a nafolo bila i bɛ taa k'i b'a ta k'a fɔ ko non k'i se k'a nafolo ta fɔlɔ mais ala n'i k'a bila la banque la garantie ko banna ye ko garantie dan de b'o ye a bilala tɛgɛ la tɛgɛ min a b'a lamɔ k'a bonya ka taa kɛ fɛn ile yɛrɛ hakili tɛ fɛn min na an bɛ kalo barikaw yɛrɛ la nin sun yɛrɛ ye jumɛn le n'i ka kanu dimension filɛ sun na o kelen ne kelen ne dumuni ka di ye mais i bɛ yafa a kɔ fɛn fɛn ka di ni ye ni halala le ni ma i b'a to yen ala kosɔn o ye fana ala kanu fana o ye ala kanu y'o yɔrɔ fana ye ala kanu adamaden k'i ni diya k'o to yen fɛn min ka gbɛlɛ ni man k'o kɛ o bɛɛ ala kanu le parce que n'i ka i ni diya ko to yen fɛn min kama o kɔrɔ lo fɛn ka di ka tɛmɛ i ni diya ko kan o la alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko huffat aljannatu bilmakarih huffat annar bishahawat a ko aljinɛ munumunu neni ni goyana ko le fɛn min ka gbɛlɛ ni ma ko aljinɛ munumunu neni o le aljinɛ kɛn ne ka lamini n'o le o kɔrɔ ye n'a fɔra ko fɛn lamini neni fɛn ye c'est à dire a korin neni o le b'i n'o fɛn tɔgɔ cɛ n'o fɛn tɔgɔ bɔla i bɛ don a kɔnɔ donc ni k'i ni diya ko ni goɲa fɛn min ka gbɛlɛ ni ma ni k'o kɛ i bɛ don aljinɛ kɔnɔ ko wa huffat annar bishahawat c'est à dire ko ni fana ko jahanama fana lakorin ni diya ko le ni k'i ni diya ko kɛ jahanama sira bɛ dayɛlɛ ye ala k'an kisi ka bɔ a ma peut-être balima dɔ bɛna ɲininka karamɔgɔ i kumana kanu kan ala kanu ala tila ka kanu k'ala tila kanu k'ala kanu nka an bɛ kanu ɲɛnama sɔrɔ cogo di ban an b'ala kanu cogo di an b'ala tila kanu cogo di o ye question ba ye an b'a f'u ɲɛna n'i sigila k'a filɛ adamaden yɛrɛ adamadenya la an bɛ fɛn kanu fɛn saba dɔ la kelen kama fɛn saba dɔ la kelen a fɔlɔ cɛɲa fɛn ɲuman fɛn cɛ ɲuman ka di adamaden bɛɛ ni ye i bɛ fɛn kanu cɛɲa kosɔn a filanan i bɛ fɛn kanu a dafali kosɔn parce que a dafani ne n'i k'a ye mɔgɔ caman bɛ dunuya kɔnɔ i t'a sɔrɔ a ko ka di ye a kɛra karamɔgɔw ye a kɛra mɔgɔ caman peut-être ɲɛmɔgɔw ni mɔgɔ caman a kɛra lɔnkɛbagaw ye a kɛra karamɔgɔw ye a kɛra lɔmda a kɛra fɛn a kɛra sugu ye i bɛ taa sɔrɔ dafa le juma ye c'est à dire qualité dɔ b'a tigi la fɛn dɔ b'a tigi la a ka di ile ma a tigi la o b'a kɛ i b'a tigi kanu a tigi ka ko bɛ diya i ye a sabanan ɲɛli adamaden mɔgɔ n'a bɛ ɲɛ i ma mɔgɔ ka ko ɲuman kɛ ni ye a ka ca i b'a tigi kanu a tigi a ko bɛ diya i ye mais n'i ye nin bɛɛ filɛ ni saba bɛɛ dafa ni ala la cɛɲa ma ala ye cogo di non i ma ala ye mais ala ka dafɛn filɛ bani i ye ala tiɲɛ nɔ ye o la i y'o ye k'a fɔ ala le ka nin dan ni cɛ ka ɲi dɛ adamaden nin filɛ nin i bɛ adamaden dɔ yɔrɔ i bɛ kabako ko filɛ bajiw sankolo danfɛn tɔ caman ou bien hali ni ala m'a dan direct ala ka danfɛn dɔ le k'a dan n'ala danfɛn sera ka fɛn dan k'a tiɲɛ ka se degré nin na ala yɛrɛ ta bɛ kɛ cogo di o ye fɔlɔ ye a filanan dafali bɛɛ dan ye ala ta ye a kɔdan o ye ala ta ye i bɛ mankutu ɲuman ɲuman ɲini na a bɛɛ dafa nin ala la
i bɛ ɲangutu jugu lɔn o si tɛ ala la. a sabanan ɲɛli, ala ko wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. a y'a dɔ la ko inna allaha la ghafurur rahim, dɔ la ko inna l'insana la zalumun kaffar. ko ni a k'a fɔ k'a bɛ ala ka hɛrɛw, ala ka hɛrɛ min k'a ye, ala ka ɲɛli min k'a ye, ko n'a ko k'a b'a jate bɔ k'a kɔnte k'a tɛ se, ko ala le yafa masa ye, ala le hinɛ masa ye. a y'a to kelen na a ko adamaden ko ni kun tɔɲa la adamaden ko fitirima wale adamaden, fitirima wale adamaden. i ka hɛrɛ kɛ mɔgɔ joli a tigi m'a lɔn ye, mɛ n'i ka hɛrɛ kɛ ala ye a dan ne b'o ye. ala ko waman awfa bi ahdihi min allah, jɔn de b'a ka lahiru dafa ka tɛmɛ ala kan. o le kama hakili b'a la k'an to karan arabi saudite. an ka karamɔgɔ dɔ y'a fɔ n ye ko cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ a kɔrɔla sera sanji 75 a tɛmɛn'o kan yɛrɛ. a cɛkɔrɔba tɔgɔ a banna, a ɲɛnakili ferekela, taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. a ye su damadama kɛ dɔgɔtɔrɔso la. a kɔfɛ a ye ɲɛnakili a yɛrɛ sɔrɔ, o nana, o ye facture d'a ma. facture bɛnna 50 000 rial bɔɲɔgɔnko ma, c'est à dire presque 10 000 pounds. ko fili jate sefa la a bɛ taa million joli la, peut-être million 8 yɔrɔ ninnu o b'a ka ca n'o ye. o nana facture d'a ma. cɛkɔrɔba ka facture minɛ k'a filɛ, a ye kasi daminɛ. a kasi la. karamɔgɔ ko non, cɛkɔrɔba kana, dɔgɔkɛ ko ten, kana kasi, non, ni a wari t'i bolo an bɛ se ka a kɛ i b'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa ban, ou bien an bɛ se ka dɔ b'a la ye, ni se t'i ye taa bureau dɔ b'an fɛ i taa fort la, n'i tɛ se an bɛ dɔ bɔ a wari la, ou bien an b'a filɛ, kana kasi. cɛkɔrɔba ko ale tɛ kasi la o la, ko wari in k'a se b'ale, ale bɛ se ka wari in di. a ko nka ko ale sanji 70 ni kɔ le nin ye, ko ale bɛ ala ka fiɲɛ sama, ko ala ma deli ka facture ci ale ma, ala ma deli ka facture ci ale ma. ko in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. ni ka ala ka hɛrɛ, ala ka nɛɛma, ni k'i b'a jate ka ban, i tɛ se k'a jate ka ban. ɲɛ ka nɛɛma, tulo, hakili, sen, nafolo, kɛnɛya, lafiya, denw, lɔnni, a tɛ se ka jate ka ban, a tɛ jate ka ban. mais i bɛ se ka nin bɛɛ lɔn cogo di? i bɛ fɛ ka ala kanu. an bɛ segin an kuma fɔlɔ ma. iqra, karan kɛ, lɔnni sira, parce que n'i ka lɔnni kɛ, i bɛ ala ka tiɲɛ lɔn a kɔnɔ, i bɛ ala ka dafali lɔn a kɔnɔ, i bɛ ala ka nɛɛma lɔn a kɔnɔ. n'i ko saba lɔn, i tɛ se ka sigi cogo si fo ye ala kanu. n'i fana ka ala kanu, i b'a ka cilen muhamad sallallahu alaihi wa sallam, i b'a fana kanu, parce que a tɛ taa ka ɲɔgɔn to yen. ala ko ten, qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni. i m'a ye, ko ni a bɛ ala kanu, n'a ko a bɛ ala le fɛ, ala ka d'a ye, ko a ye tugu ne muhamadu kɔ sallallahu alaihi wa sallam. donc n'i ka ala kanu, i bɛ tugu ala kila kɔ, i bɛ ala kila fana kanu, se ka foyi t'o la. an bɛ kuma laban. ala ko ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. kalu mu'minu, alu min ko alimaniya la, ko a ye siran ala ɲɛ, ala ɲɛ siran jɛrɛ jɛrɛ la, a ko a y'a jija cogo bɛɛ ko a kana sa fo ka sɔrɔ a ye silama ye. an ka kuma fɔ olu na, chance kelen pele, filanan t'a la. an y'an jija, ne ba, ne fa, ne balimacɛ, ne balimamuso, an y'an jija cogo bɛɛ, an kana chance tɔgɔ rate, an y'an hakili t'o la. dɔw bɛna fɔ ko ko mama t'an fɛ ka segin o, tiɲɛ o le kama yɛrɛ kan ka siran, parce que ni mɔgɔ min taara a tɛ segin tuguni. o le kama i kan ka siran, parce que mɔgɔ tɛ taa ka segin. ni mɔgɔ tun bɛ taa ka segin, an tun bɛ tɔɔrɔ kɛ chef, chance fɔlɔ la an tun b'o tiɲɛ,
ma fo nan tala mi yoro la nan nana mena nye mais comme tala ta ka segi tala ni min tala te nable wole kan an lasran yere wole kan an lasran alako inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillah فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. على كو ألا كوكا إشانجيكي سلاك مؤمنون أكو ني أنو كان نفلو كوالا كو سنوفي كا إشانجيكي نوي وشانج توكلا مونلا بأن لهم الجنة الجنة كالجنة سرادة مدين ibin nifiri kika nafolo di ibin nindi kika nafolo di kase kal jine soro silata Allah ghaliya ala ka karajago asonga ka cha akakbale inni ani kan nafolo inni ni kan nafolo ala ka muminu al jine spriole ibin sinni meseye amano ni ko kan no ima chanfo peta famia be se ka no nga barama no akwal jine o tay ko yuqatiluna fi sabilillah o be kereke ala kasraka o do be sa o fami o be maro fana fa ala kasraka ala ko kella iru kane ayre kan akol leru kan tayre kan tawrata la kake inkata injilla kurna fana kono be ala ko ay nisondia ay sawa ni ala ka échanger aka échanger mkana alay minyal jine kinini kan nafolo dikal jineta ako wadhalika huwa alfawz alazim koleye sadi kuna jaya kodan i gagne réussite dane boy ala ko wa sawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran 'azima kun kwatina me kwala bena sadi sara bele amuno di mu'minuma kuma yaf'alu Allahu bi'adabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima ako ala be mune kana ka jangata kalu jangata be mune nya alama ala be kana ka jangata ko in shakartum wa amantum naka ala barka kalimani alama وكان الله شاكرا عليما أفهم يكون مالك عدما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.